mi fa jabarani filɛ bagaw an b'aw fo ka aw wale ɲuman dɔn an minnu sɔgɔlen don an na an mana kɛ diɲɛ fan o fan an mana kɛ la an bɛ aw fo ka wale ɲuman dɔn an ka plateforme bɛɛ lajɛlen kan n'a fɔ n bɛ deli k'o fɔ aw ɲɛna cogoya min na n kelen b'a bɛɛ dɔn e kana se ka fiyewu i kelen b'a bɛɛ tiɲɛ bolodogɔni den kelen ale tɛ bɛlɛ ta n'i ye kunnafoni minɛ maa la dɔrɔn i kana se ka fiyewu i bɛ kunnasiri de di a ma o de kɔnɔ hukumu kɔnɔna la an bi yan bi don in na yaasa an bɛ se ka an ka kunnafoniw bamayɛlɛma an ka todugaw na k'o di aw ma cogoya min na an b'an ka dibila baarakɛlaw an b'olu sɛbɛkɔrɔ fo an ka baara in na ka sabu kɛ olu jɔyɔrɔba bɛ an ka baara in na kumaso kɔnɔna la ne ni n balimamuso bi hali n'a ma ye k'a fɔ k'a ka misɔrɔ bɛ Ami Koyita la bi n t'a dɔn Tata Bambo de don madame la solution Kansutu Jarama Kansutu ça va kori basi t'i la alhamdulilayi cɛ i ka misɔrɔ in nin ye jumɛn Ami Koyita don wa walima Tata Bambo de don an t'a kɛ a fila bɛɛ yan an bɛ se ka kɛ Ami Koyita ɲɔntɛ Tata Bambo ala ka hinɛ ale la ka misɔrɔ bɛ bin kuma bɛɛ wa ne tɛ n tɛ bi ayiwa lagare kama filɛlikɛ jɛkulu fo sanga ani wagati olu minnu bɛ u ci bila ka anw lajɛ an b'u fo wa ko an bɛ hakɛto ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ n'an donna maa min gɛsira o k'an to deniya ye kumala fili ti ban ayiwa lagare k'an bɛ kalo barikama la an b'o la dɛ lahɔrɔma kalo don ko ala k'a timɛ di an ma k'a musakako bɛɛ nɔgɔya k'a sun ni fanga di an ma ayiwa lagare o hokumu kɔnɔ sa n bɛ bonya di ma i ka don kunnafoniw kɔnɔ i y'a fɔ cogoya min na an bɛ kalo in na nka dɔw bɛ yen olu kɔni ko k'olu bilama ko hali a ma se 10 heures la fɔlɔ ko sun y'olu minɛ ala ma sɔn kɔrɔmatigɛli ma dɛ n y'o f'i ye an bɛ kalo la yɔrɔma la ala ma sɔn a ma tɛ dɔwɛrɛ ye na n k'a dun kɔ an y'o dabila koyi ka t'i lawuli fajiri ayi i ka wuli ka dumuni kɛ ka don k'i en même temps fɛnɛ b'a di fana ka jumɛn di nasɔngɔ kɛ ala k'an bɛɛ sababa ma amina yɛrɛ Kansutu o de kama an bɛ taa an ka kunnafoni kɔnɔna la wasirikɛla ko AES n'i ko AES o tɛ anw jamanadenw anw ye wa Mali Burkina ka taga se Niger ma Kansutu ko e ko olu kɛlen k'u fosi ka bɔ Faransi bolo Kansutu ko Nigeria yɛrɛ t'a fɛ ko ka fara an kan dɛ awɔ ka sabu kɛ hali ni ka sɔrɔ Nigeria u ma a fɔ u dajɛ kɔni na nka Kansutu n'i bɔra kalama dɔgɔkunjan tɛmɛlen Nigeria olu ka minisiri dɔ bɛ yen minisiri min b'u ka jamana kɔɲɛko ani kɔkankow ɲɛnabɔ ale kun ye senabila tagama kɛ senabila tagama min n'a kun taara an fakɔrɔba fɛ yen n'o ye Pucini ye awale tɔnɔ Pucini ale kun taara Pucini fɛ yen i y'a dɔn Kansutu sɔgɔsɔgɔ la gasi tɛ ban n'i ma a tu i n'a a kunu Kansutu a kɔni seginnen o la a kɔni nana ka bɔ ka kuma de k'a fɔ ko tiɲɛ ala ka Kansutu ko olu ka gɛrɛɲɔgɔnya o bɛna banba kosɛbɛ kosɛbɛ u ni Irisilakaw ni ɲɔgɔn cɛ ko k'a sabu kɛ ko kabi olu yɛrɛ fɛnɛ y'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ta n'o ye san 1960 ye Kansutu ko olu fɛnɛ de bɛ fɔ Mali bɛ cogoya min na Kansutu ko maa si tɛ maa min bɛ dicté kɔni kɛ olu kun Kansutu ko mun mana olu kun minɛ k'olu b'o kɛ ko an ɲɛ bɛ diɲɛ laban tile mun na Kansutu e ko maaw k'u bolo bɔ Irisilakaw kɔ Kansutu ko o de nafa ma bon kosɛbɛ wa nka u ka nin minisiri a kɔni bɔra ne k'a fɔ u ka jabaranin na k'a fɔ ko ni ala ma baasi wɛrɛ foyi kɛ Kansutu ko olu fɛnɛ n'u b'u bolo di Irisilakaw n'u ka kɛlɛtigilamaw ma yaasa banbaci wale mun n'a ɲɔɲɛlen don olu fɛ Kansutu dansigi bɛ se ka ko o la cogoya min na Kansutu hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ n'i y'a jateminɛ jamana disibaw n'o ye diɲɛ disibaw yɛrɛ kɔni caman kɛmɛ ni u bolo kɔni ɲɛsin Irisi la k'a sabu kɛ k'a fɔ ko Irisi kɔni kɛlen don jamana ye sisan jamana min ni a bɛ ka Faransi ni ka u bololamaw bɛɛ lajɛlen minɛ ni ka taa u fan fɛ nka Kansutu kuma min kɔni ye tiɲɛ ye nin ko in na o ye Nigériens e ko olu ko AES mɔgɔw kɛlen kɔni filɛ nin ka hakilina mun ta Kansutu ni ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan yaasa u bɛ se ka banbaciw kɛlɛ cogoya min na ko nin kɔni ye hakilina ye Kansutu hakilina min ni olu b'a dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛna ɲininkali min kɛ an yɛrɛ la e ko a mana gɛlɛya cogo o cogo Kansutu an tɛna maa damadamanin sɔrɔ ka fara an yɛrɛ kan maa damadama wa lagare nin ko in bɛ taa kuncɛ yɔrɔ min na e sigi k'a lajɛ Afrique de l'Ouest bɛɛ bɛ fara Mali ne bɛ ka siran o de ɲɛ dɛ ko CEDEAO daminɛna tan dɔn di ayi a daminɛna tan dɛ awɔ ne y'a faamu i ɲɛ b'a la hali coup d'état kɛlaw de ye CEDEAO sigi haya CEDEAO bɛ sigi kuma min na o y'a sɔrɔ minnu ye coup d'état kɛ olu de y'a sigi nka u mana fara ɲɔgɔn kan ɲa o ɲa ma Mali mɔgɔ kelen kelen tɛ diɲɛ banw awɔ n y'a faamu Mali Burkina Niger ayi o kelen don Cani mana bɔ yen sisan ka Ibrahima bɔ yen ka Asimu yɛrɛ bɔ yen kunkolo kura mun minɛ e b'olu ta sira faamu wa
bon ne kɔni tɛ ma tɔ ninnu fɔ nka an kɔni ka tɔnɔ Asimi o yɛrɛ ɲuman na an k'a to fɔlɔ an ka Mali tɔnɔ Asimi wa ayi dɛ Asimi an dɔgɔnin yɛrɛ Ndagare o fɔli tɛ foyi kɛ sa a ma fɛn ɲɛna k'ali n'i den kɛra i ka ɲɛmaa ye i b'a bonya wa o bonya sa o bɛ mun k'i la mɔgɔ tɛ kɔrɔ n'i kɔrɔ ye a mana kɛ cogo cogo ni dɔgɔnin kɛra i ka ɲɛmaa ye o bonya sa n'i y'o fɔ tɔnɔ o tɛ foyi k'i la a ka tɔnɔ fɛnɛ n'i ma kɛ kadi ye kadi de b'a fɔ maa ma ko tɔnɔ ka tila ka t'e ci ɲɛ ka kanga kodi ala ka sababu ɲuman k'a ye ayiwa Lagare n'an bɔra ye an bɛ taa Kidalikaw fɛ yen ko arabadon marisi kalo tile 20 san 2024 sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 2 wagati Abeyi Bara n'ale bɛ Kidali marabolo la ale Worodugu ni a kɔrɔyanfan fɛ an ka finitigilakaw ye tɛgɛ kɛ banbanci wale maa dɔw la ani fana min ye u ka bolimafɛnw ye u sera ka olu caman tiɲɛ o hokumu kɔnɔna la min ye u ka ɲɛmɔgɔ ye n'an f'a ma ko état major général ale ko a bɛ finitigilakaw fo u ka nin cɛsiri la sanga ni wagati u bɛ ka min ta ka ɲɛsin jamanadenw ma wa fana ko a bɛ bɛɛ lajɛlen hakili sigi ko an k'an da ka sunɔgɔ ka hakili latigɛ ko ŋɔmiyirala mɔden ko tant que olu kɔni bɛ yen wa k'u bɛ taa tugu banbanci wale tigilamɔgɔw la ala k'o kɛ ɲɛta ye amina yarabi kan sutu an bɛ wagati min ko sisan banbanci wale tigilamɔgɔw olu kɔni b'u ta la n'an ka finitigilakaw fana b'u ta la ala ka an ka finitigilakaw dɛmɛ amina kan sutu ni an bɔr'o la halisa an bɛ to kunnafoni kɔnɔna la kosɛbɛ fasirikɛla ko an kɔni ni Faransi de bɛ ɲɔgɔn na hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko fasoba Mali u ye Faransi gɛn ka Eurobari di a ma Niger y'a gɛn Burkina Faso ye a gɛn kan sutu ko an ka Faransi yɛrɛ ka bɔ farafina Worodugu yanfanw na kan sutu o tɛ a ka ko ye ko kan sutu o ma boli biribiri k'u ɲɛsin Gabon ma wa kan sutu an bɛ wagati min na ko sisan Faransilakaw kɔni u wulila ni k'u ɲɛsin Gabon de ma yaasa kan sutu bolodi ɲɔgɔnna bi se ka sabati u ni olu ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na a ka ja hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko u ni anw kɔni ma bɛn fɔ la k'a sabu kɛ u ka banbanci walew la ani u ka ŋaniya juguya minnu kɛmɛ k'o ta ni ka an jamana saba sɛgɛrɛ kan sutu an kɔni bɔra o kalama o de kama an y'an bolo sama ka bɔ u bolo kan sutu Faransi kɔni ko an ka a jate minɛ Faransi ko kɔni n'i y'a ta k'a lajɛ i hakili i dabali de bɛ ban dugu dɔw bɛ yen n'olu ye fangadaraki kɛ Faransikaw u b'o o sɛbɛkɔrɔ kɔn nka dugu dɔw bɛ yen n'olu ye fangadaraki kɛ kan sutu u kɔni bɛ u tɛgɛ fila de kɔrɔta olu ye ni ka tɛgɛrɛ warawara olu ye o de kɔni hukumu kɔnɔna la o kɔni bolilen filɛ ni ka taga Gabon yaasa u ka bolodi ɲɔgɔn na kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakana sira fɛ o bɛ se ka sabati cogoya min na Fasiri ko ni an yɛrɛ y'a ta k'a lajɛ Gabon an bɛ wagati min na ko sisan Faransikaw ka finitigilaka min bɛ a bɛ taa fo maa 370 bɔyango la awɔ kan sutu o t'a bɛɛ ye dɛ wa ko u yɛrɛ kɛ bɛ ni ka kan dɔ de dayɛlɛ Gabon kan min n'u y'o tɔgɔ da u yɛrɛ ka président kɔrɔ la Charles de Gaulle o dɛrɛ kan sutu wa ko o kayi de kɔni bɛ kɛ sababu ye n'u bɛ fɛɛrɛ kɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka u ka maaw former yaasa olu bɛ se ka surunya an ka jamanaw la cogoya min na a Fasiri ko an kɔni ma an yɛrɛ ɲininka hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko jamana tɔw u bolo bɔ Faransi bolo Faransi kɔni a t'a fɛ ni ka i bolo bɔ an ka jamana ninnu na an b'an yɛrɛ ɲininka mun na o tuma u ka mun de b'an ka jamana ninnu kɔnɔ yan u ka nafa sɔrɔ sira min bɛ muso fɛ e b'o dɔn de an yɛrɛ tɛ mun sɔrɔ mɛ min f'i ɲɛna o fɔ ɲɛna ni farafina jamanaw tɛ ne bolo ko Faransi bɛ yan ayi o to ye pewu u ko de dɛ n yɛrɛ y'a mɛn n y'a ye kunnafoni dɔw la n ma se ka don kunnafoni in kɔnɔ kosɛbɛ k'a fɔ e ko Faransi yɛrɛ ma taa fo jɔyɔrɔ 12 na dɛ ne de bɛ k'a f'i ye n ko a tun bɛ jɔyɔrɔ 3nan na u yɛrɛ damaw bɛ jateminɛ minnu kɛ nka e ko jateminɛ ma se ka don kunnafoni kɔnɔ n'Ala sɔnna a ma dɔgɔkun wɛrɛ n bɛ kunnafoni in sɛbɛkɔrɔ sɛgɛsɛgɛ n'Ala sɔnna a ma Lagare Ala ka sababu ɲuman k'a ye yarabi ayiwa n'an bɔra yen sa an b'an kun da Gawukaw fɛ yen ka kɛ ten ayiwa Lagare ko kunnafoni bɛ Gawukaw fɛ yan man di bɛrɛ dɛ Gawo yɛrɛ fana bɛ ka kɛ yɔrɔ dɔ ye sisan dɛ min ye Gawukaw ye u ko k'u b'u dama kasi an ka jamana ɲɛmɔgɔw yɔrɔ dɛ ko nin y'olu semaine 2 de dɔgɔkun 2 u ɲɛ tɛ da kuran kan a kuranko de don wa ni kuranko kɔni don a fɔ Gawukaw ye k'olu ma fɛn kɛ Lagare mɔgɔw ko k'olu ni kuran cɛ se ka ti a kuma ka ca dɛ k'a bɛ tile 3 bɔ
wa k'u nana di olu ma bi de k'u tɛgɛ ko dɔrɔn ka suguri dun bɛɛ y'i tɛgɛ ko dɔrɔn u y'a tigɛ tuguni abada ayiwa Gawokaw ko k'u nisɔngoyalen don sabula nin y'u semaine 2 ye u ɲɛ tɛ da kuran kan min ye madame Mayiga Lala Mayiga n'ale ye Gawo kafo présidente ye ale ye a yira ko nin kelen bɛ degun belebele de ka ɲɛsi u ka dugulamɔgɔw ma wa a ye a yira fana ko min ye ni kurantigɛ in ye lagare ko nin bɛ ka gɛlɛya ba lase olu ma dɛ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye olu muso olu ka baarakɛtaw o tɛ ka se ka o si kɛ ni o dɔ ye glasi feere fo ka taga se nɔnɔ kɛnɛ o feereli ani ɲamaku wa a ko min yɛrɛ ka jugu nin bɛɛ lajɛlen na sa min ye maakɔrɔbaw ye n'olu siw ka kɔrɔ k'olu yɛrɛ tɛ ka se ka a kun sabula maa dɔw bɛ yen olu ka sumaya la ni sumaya tɛ a ma nɔgɔ a ko ayiwa wa min yɛrɛ fana jɔrɔ ko ba ale la kosɛbɛ ko kurantigɛ in bɛ se ka na ni basigibaliya ye u ka dugu kɔnɔna la k'a bɛ se ka kɛ sababu ye ka bamanciw wuli ka ɲɛsin u ma ayiwa o kɔlen kɔ min ye Bamakɔka dɔ ye ale fana ye a ka kuma fɔ ka ɲɛsin studio tamani ka maa dɔ o ye kuma barani tɛnku a la ale ko ko Gawokaw m'a faamu k'ulu yɛrɛ Bamakɔkaw fɛ yan k'ale bɛ se k'a fɔ ko an bɛ sunkalo min yɛrɛ la k'e ko énergie ye min bɔ ko n'u ko programme n'a tigɛra u fɛ 9h u n'a d'anw ma 9h k'e ko o yɛrɛ ma n'a tɔ bɛɛ juguya wa ayi énergie mɔgɔw ka programme kɛ u ka programme tɛ dɛ u ka heure ni anw ka heure de tɛ kelen ye cogo di n'u ko k'u b'a d'aw ma heure 6 sisan ja o ye heure 2 ni tila di ne kɔni ma dɔn olu ka monturu in bɛ pan ka taa yɔrɔ o yɔrɔ ne de ye n sigi o don k'a calculer ko ni kuran na u ko heure 5 heure 6 hali an ma tila heure 3nan na kuran tɛ peku n bɛ min f'i ye ayiwa o ko u ka jateminɛ kɛ ko nɔn tɛ k'u ka nin programme min filɛ nin ye ko tiɲɛ yɛrɛ la k'a nana ni degun de ye Bamakɔkaw kan dɛ ko olu ma lafiya sɔrɔ a la Gawokaw fana ko k'u ka jateminɛ kɛ u k'u kɔfilɛ u la nɔn tɛ k'a ko a kuma ka ca ka sɔrɔ ne yɛrɛ hakili la ko carburant minnu bɛ ka na o est-ce que sunkalo banna u t'a carburant ko in yɛrɛ dabila siɲɛ ne kɔni an ka kumasen dɔ senfɛ yan ne ye kuma in fɔ e y'a ci ka bɔ ne na ne ko e ma ko u ka Mali énergie feere k'a don panneau ni batterie la k'a di maliyɛnw ma lagare est-ce que a feereli b'o sɔrɔ yɛrɛ bilen a bɛ sɔn k'o sɔrɔ ne kɔni b'a dɔn an bɛ miliyari dama sɔrɔ a la aw tɛ foyi sɔrɔ nin na énergie maa si t'i kun don nin kɔrɔ bilen kana fɔ dɛ nin y'a bɛ an yɛrɛ bolo an bɛ ka an degun dɔɔni degun kun dɔɔni ka sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la ni sunkalo kɔni banna funteni kɔni mana baga sɔrɔ kuran ko ma ɲɛnabɔ wa an ɲafara kuran ma yɔrɔ ne y'o f'i ye sa k'u ka énergie feere an ɲafara n'a ye miliyari dama sɔrɔ sisan u k'a tila ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ tɛna t'i ka panneau di ka u k'a tila ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se ka groupe san o bɛ groupe san ni min bɛ se ka panneau san o na panneau san tiɲɛ yɛrɛ la ni funteni kɔni banna ka sɔrɔ kuran ko in ma basigi yan bon appétit an ka ɲi an ka ɲi a banna dɛ madame la ministre awɔ an ka ɲi i t'i kama jiginni ni k'an kana to k'an pɛrɛn ka kuma dɛ wa madame la ministre an ka ɲi kasu ni an bɔra o la an kɔni bɛ taa M5 RFP awɔ o ko tɛ ban koyi hali bi wa kasu M5 RFP n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Choguel Kokala Mayiga n'olu kɔni ye M5 mɔgɔw kɔni ye fɛɛrɛ kɛ k'a fɔ ko a bɔr'u ka ɲɛmɔgɔya la fasirikɛla ko an ka ɲɔgɔn ɲininka Umaru Jara ko Umaru Jara a bɛ se ka M5 RFP in diriger dɛ ɲininkali tɔ min bɛ k'a sabu kɛ u ko ale kɔni ye diinɛmaa ye alimami don an bɛ diinɛmaa dɔn a bɛ Ala ta de fɔ nka ka ni Ala ta bɛ fɔ mɔgɔw de ye o an ka taa fɛ n ko M5 RFP fɛnɛ mɔgɔw de faralen don ɲɔgɔn kan ni nana Ala ta fɔ fɛn wɛrɛ ye ka so fasiri kɔni ko k'an ka ɲɔgɔn ɲininka ko Umaru Jara ale na se ka M5 RFP ɲɛmɔgɔya sɔrɔ wa fasiri kɔni ko n'i y'a ta k'a lajɛ kan surtout M5 RFP kɔni kɛn bɛ jɛkulu ye sisan jɛkulu min kɔni kɛn bɛ i n'a fɔ ne ni Bata bɛ cogoya min na b'a fɔ cogo di e ni Bata bɛ cogo di de ka to k'an sigi ka fɔ ba y'a kɛ tan ntɔn ba fɛnɛ b'a fɔ ne y'a kɛ tan ntɔn ko ni ju foyi tɛ i y'a kɛ tan ntɔn la M5 kɔni kɛn bɛ o de ye sisan ka susu n'i y'a jate minɛ M5 maaw kɔni bɔra hali Mutakatali Tali kɔni bɔra wagati dɔ la ka kuma camanba den fɔ Choguel ma kuma mun ni an Mali fasodenw yɛrɛ mɔgɔ foyi tɛ nin kuma in na an ka ko tɛ a la fɛn mun kɛra a bɛ san yiri bɔ hali n'a ma ɲɛ o Choguel kelen fɛnɛ bɔra ka
e ko afene maboka Umaru boloko ni nyesi Umaru madde ka foko ko to ministeriya la ja kan sutu fere do de tigale no sisa anga nafolo teke folo e ba fo bli ministeri ko ni tewuli ka fo ki bitanga nafolo de nyini ka marché tanga wari blay ko ke processus boala ayi sisa ni tara marché nyini ini ministre du financier ini o de be bla o de ni partenaire ou be bla en contact e ko be ke intermédiaire ina fo sisa sokale bola ka fo chukamna de nene marché soro sisa marché soro sisa kadi de anga war bo tigi e be kadi de ka numéro di uma oni kadi ba nyana bo e ko be tabe ke intermédiaire ero ante soma ay wara ko mara ko fakate mo bolo ko fakate me bolo fe fene kita tigen tigal ja o de fene yuru misi be nunu ni nyogonje ka su jo fazeli ko ngo ko anga nyogonje ninga anna manye imam Umaru Jara no anyere balima ke ka suju ko angoni be nyogo jininga eko joro babe olula faso ko ina ninga M5 RFP fara nyogonga ka suju ahaja ka klaka be fara nyogonga ke na fo kuru kili ba fo M5 RFP kumbe chukwa amina ka suju ko anga nyogo jiningo la ka sabu ke nyininga le myere be M5 ko ina ka suju mun kembe ka ma chama lafli M5 RFP kunye jekuluye ne hakila wakati mina ube wulika joke malien bega jekuludu ko sobeke parce an chama gumbe takama ke yorola nguta do ka foko M5 ko do de angoni nguta jumbe anka ninga ufo o sebe koro fo ya sa bo abise ka ayere yini chugo amina ka su o kon de hukum kon nala alna manye ka foko ali ni amanye ka foko shogal ko gala koninga boli M5 RP nyema yala amma dankene ma kosobe folo na fasiri ko ngo ko eko ima ire afo chukamna imam Umaru Jara eko alaban nana misiri kono na blakade yele ma boulevard kono di no kera kuma be ceade ala ngal mamum bokew kam misiri bla juma joli soli boulevard sanfe kasro ay o wakati ni sisante gele de kasro dangoro ba nyan Zambia era nyumana ma fo o wakati fena kuye atoko borangono jamana kuyo ani degum mintu manga ni wakati na sisa degum bu M5 mo ko nu fene ga nyemo ko degu ne buka nga ngon me mfu yana ko keto ko do an ko de nyemo ko lagare mbideli ngolo ko de do ay ko ka danyal sa sabali yame mbeke ne fly do ngo de ga nengere mai ka danyola ay bismillah lagare namunde ay wana boransa ko antita kuligoro awale marala kon aywa mi joba poste de contrôler aywa ko bamanti wala tigila mogo olu ye bamanti wala ta ka nyesi oma araba temene marché kalo kile mugan samba flani mugan nani ayira la ko mi bamanti wala ma binani nyogo awo yen anya soro yen ngaw yere da ko retara ko utara ka da mugu jugu wuli fambe fe nu ya ke taw yan fe ba ke tew yan fe nga min kera ambe ala tanu mina sa masini mato ala nga uye no bolo fen chama yo tien alsa ambe ala kon dedi ala ka nga fintigi la ka la kana ka seni fanga duma ko se ka dansigi ni manu nuna kasudi ya fo chuka mina jo taina anyere yi anga lasigide do kumbe anolu kumana akan kosobe kan sutu olu yerebe kuna foni do di kuna foni mini ambela jelembe akalama ina fo mo ni be voyager ka boya nga tasira o fe kan sutu ba do ka fo kanga posu nunu fleni binga libi ke uka na anga fini tigela ka munumbi o ka fo o sebe ka fo kan sutu erezo ko kambe ku chama mogosa lagare kan sutu be teme ni posu nunu ne la iba soro marfa de gloni du fini tigela ka obini ngana mogo woro mogo wolonvla bo be connecte lindu lagare ngo dono ne be ka tambal mamso do ka dingulu yoro la on temena ni be bo Bamako ya no ka taga sibe nunu o be yoro mi fotanto sa péage on temeno yoro ni kerefe ni be ka tambal mamso ko yoro la neni koromso do anno ni do ne jigila mi sera de lagare aw blakune ka ko se ka u yere kun lakana mamunu mena barala o yoro la e kun lakana lagare do be connexion na do olu be lido jela marfa dalen no marfa se menu ko okay do be obe arajo la mela ne koromso ko bo alaje o yere temenga o jigila mi sera o ko bo ko be chu au ka sisa banya o chu wa do de ka sutu wole da ko nbe ku yi don wala na manye ka sanga ni wakati bingani wale be ka ta ku
ne kɔni t'a dɔn i bɛ se ka taa marifa da cogoya min na k'i hakili latigɛ i b'a fɔ ko foyi ala k'an bɛɛ sababa ma nin ko in na ka sutu ni an bɔr'o la i n'a fɔ i ye énergie ko in fɔ cogoya min na parce que kɔni sɛbɛkɔrɔ kumalen don a kan ka sutu kuma in tɛ dɔwɛrɛ ye ko an ka sanci belebeleba min n'o ye Malentali den ye k'an sutu e ko donna nataw la o ko tɛ ɲini ka na ba sɔrɔ wa k'an sutu k'a sababu kɛ an ka directeur mun bɛ yen n'o bɛ énergie yɛrɛ kɔni kunna k'an sutu ninnu kɔni wulilen filɛ nin ye ni ka senna tagama kɛ senna tagama min ni u taara u ɲɛ da Malentali den kan k'an sutu yaasa an ka kuranko bɛ se ka sabati cogoya min na kan sutu nisɔndiya kɔni kɛra mun ye u y'a ye k'a fɔ ko baara in yɛrɛ bɛ ka taa ɲɛfɛ kɛmɛ sara la e ko 75 ɲɔgɔn ko o ma kɛ wa kan sutu ka fasiri kɔni ko ni an ye ɲɔgɔn ɲininka ni nin baara in sera ka ban a ban wagati la a kɔni bɛna kɛ sababu ye sababu min bɛ a to an kɛmɛ ka dusukasi ani misi min sɔrɔ fo ka sunw bɛ digi an na kuranko in na kan sutu caman na bɔ o la fasiri ko n'i y'a ta k'a lajɛ Malentali den kɔni ye baraji ye kan sutu baraji min ni a man ɲɛ k'a fɔ ko hali an ka minɛ caman nana minɛ minnu kan ka installer an ka jamana ɲɛmaw yɛrɛ ɲɛ dara o kan kan sutu o kuma an bɛ dugawu de kɛ teliya la yaasa nin ko in bɛ se ka ban cogoya min na sababa bɛ se ka na an ka kuranko la cogoya min na ayiwa Lagare n'an bɔra yen an bɛ taa Katikaw fɛ yen Kati dɛ Lagare an kɔni an bɛ to ka nin ko ninnu ye film de la nka nin ko in ne yɛrɛ kelen ka nin kunnafoni ye e bɛ fɛn ye film na sisan i b'o bɛɛ ye ne yɛlɛla ka yɛlɛ fɔlɔ ka yɛlɛ yɛrɛ wa Lagare ko nin ko in yɛrɛ kɛra sibiri don marisi kalo tile 16 san 2024 ko nin ye bogotiginin dɔ ye ni ale tɔgɔ ko Sitan Kone an yɛrɛ balimamuso don ayiwa Sitan Kone de tun bɛ a ka moto la a bɛna taa buru sa a balimamuso ye ayiwa banbanci wale tigira mɔgɔ maa 2 bingani wale kɛra maa 2 olu de filɛ ka Sitan to a ka moto la a yɛrɛ hakili t'u ma yɛrɛ i ma mɛn i b'a fɔ ko i bɛ fɛɛrɛ ɲini ko la ne mi ka kilisi ka di i da de émotion yɔrɔ sɔrɔ k'u sina dɔrɔn ka na moto de kɛ dɔrɔn ka a tan ten ka bɔ ka bin k'a bɔ ka bin k'a ka telefɔni daragi k'u u ye sira ta Sitan sigilen ɲɛ b'u la u bɛ ka taa Sitan fana ma ta bila da girinda la o ye kule bɔ kule jumɛn o y'a la fitinin ye Sitan de fana wulila k'a ka moto ta o y'a sɔrɔ moto kɔni kan kɔni o tɛ saga babala ten nka a dun fana ko k'a ta in tɛ taa dɛ a ye moto ta k'a bolokolen kɛ ka moto fa min man ɲi k'o minɛ ka kelen dɔ n'a ye premier don k'a da kan u ye ka taa ale yɛrɛ ye ka taa u ye ka taa ale ye ka taa u nana se sa gendarmew de ka yɔrɔ la bari a yɛrɛ b'a dɔn u bɛ ka taa sira min fɛ gendarmew ka yɔrɔ bɛ yen u se ye ani Sitan fana ka a ka moto kɛ k'u tan jona a y'u tan u ye jɛngɛjɛngɛ daminɛ a ye Sitan ko k'a t'a dabila koyi cɛ ko k'a bɛ moto wɔrɔn filɛ ayi k'a bɛ moto wɔrɔn filɛ wa k'a si bɛ san 15 de la Sitan kosɛbɛ cɛ ko k'a bɛ moto wɔrɔn filɛ a sina ka moto fili dɔrɔn k'i pan ka kɔfɛla minɛ u ka moto kɔfɛla minɛ a kɛra filibu ye ko film don n'o ye Kadi ye moto bɛ taa ni Kadi ko Baɲangara ko ni cɛ y'a wɔrɔn filɛ Sitan b'a sama n'a kun y'a wɔrɔn filɛ a bɛ taa ni Kadi fo Baɲangara ga y'a wɔrɔn filɛ Sitan ye k'a sama u ni gendarmew yɛrɛ o y'a sɔrɔ min fɛnɛ kɛra a kunnaja yɔrɔ gendarmew yɛrɛ tun bɛ kɛnɛdala in fana olu kɔni ɲɛ bɛ nin ko in na olu ɲɛ bɛ nin ko in na ko in kɛra dabalibanko ye ɲɔgɔn sama la nka u ni gendarmerie ni ɲɔgɔn cɛ mètre 50 ɲɔgɔn na ko Sitan dun ye fɛn in minɛ k'a jigin ka moto jɛngɛ fo k'u ta k'u kɛ duguma girinw u kɛra duguma girinw dɔrɔn a ko a ye n dɛmɛ zon gendarmew fɛnɛ ni boli sera kana tɛgɛ k'u la i b'a sɔrɔ u ka telefɔni ma sɔrɔ batara ko la dɛ a ko a ka kɛlɛ kun tɛ telefɔni ko in ye ko telefɔni ko nin m'a tɔɔrɔ 200 min bɛ telefɔni kɔfɛ n'ale kan ka taa buru sa Ala k'an bɛɛ sababa ma a balimamuso ye b'a sɔrɔ balimamuso in ka jugu ni saya su fɔlɔ ye a kan ka a ko balimamuso nin ka d'ale ye de ka di ɲɛ tɛ o 200 in n'i ye sunkurunin ɲa bi ni ka n'i yɛrɛ fa 200 nɔfɛ ko ka senw bɛɛ bana koyi a si bɛɛ kun tɛ se ka se sokɔnɔ ka sɔrɔ buru de t'a bolo Lagare u nana ka na tɛgɛ kɛ ni maa ninnu na sa ayiwa ka Sitan kɔni ka telefɔni minɛ ka d'a ma min yɛrɛ kɛra nisɔngoya ko ye Lagare ko maa 2 ninnu na maa kelen o kun ye finitigilaka dɔ de o nisɔngoya de Lagare nin ko ni ɲɛw ɲalenba de bɛ an fɛ yan a sera de dan ne ka sigi i tɛ kalo yɛrɛ ban pewu
ni m'a mɛn k'a fɔ ko finitigilaka dɔ minɛna nin ko ninnu na o kɛra man ka dabali ban bilen dɛ. Fasiri kɛbaga yɛrɛ ko sa ko n'a ma ɲɛ nin ye sisan san 15 ye k'a sera ko ka nin kɛ e ko sa ko a fɔ n'a taara ka bila an ka finitigilakaw cɛ la a tɛna kaba mɔgɔ tɛ sababu bɔ fɔ n'o la nin bɛna kɛ sababu ye ko ale yɛrɛ fari a sen bɛ tigɛra nka sisan ko k'a ta tɛ taa dɛ. ko 200 tɛ taa. Ala ka sababu ɲuman k'a ye. Yarabi kasu ni an bɔr'o la ma mɛn ma ye i ma mɛn diɲɛ kɔnɔ kosɛbɛ kasu AM an bɛ AM ko in fɔ kansutu ni k'a bɔgɔla fɔ e ko kansutu AM ka cili ko kuma mun fɔra a bɛnna AM école dɔw ma dɛ ka sababu kɛ u ka cellule de crise opposée kansutu olu kɔni ko fo olu su n'o tɛ AM in tɛ ci bamananw ko mɛnna la ani tora la a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn da fɛ kansutu ko ninnu an bɛ wagati min na ko sisan jamana in mago tɛ futinɛ la. Ay n'i ko k'i bɛ futinɛ wuli ni baara min dar'e kan ekɔlidenw ka ca ne kansutu lagare ne ma fɔ ko ekɔlidenw ma ca ne mais ekɔlidenw yɛrɛ ne yɛrɛ tɛmɛna ekɔlidenya fɛ mais an ekɔlidenw yɛrɛ a kɛra an kɔrɔlen a kɛra an kuraw ye an b'a dɔn cɔ AM yɛrɛ bɛ ka degun min lase ekɔlidenw ma. ko marifatigiw de don sisan. U b'a dɔn. A bɛ sɔn ka kɛ marifakɛlɛ ye dɛ. A marifakɛlɛ ne kɔni b'a dɔn kɔni o kɔni ma CI kɔni kɛ. CI ko ni marifa ko ayi sa ne ko i mɛn'i ka ko la ani tora la bɛɛ bɛ ɲɔgɔn da fɛ olu ye marifatigiw ye nka finitigilakaw filɛ nin ye olu ye marifatigi min olu y'a ɲini k'a kalan k'a dɔn ne. Kansuru Fasiri ko ni an y'a ta k'a lajɛ e ko an ka lakɔlidenw u ma bɔ ni ka kunnafonidilaw fara ɲɔgɔn kan kansutu k'u kɔni ka fɛla di k'a fɔ ko olu kɔni ka ni jɛkulu n'o ye association des élèves étudiants du Mali ye ni a ma ɲɛ kɔsani in na k'a fɔ ko u yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔ sigi sen fɛ kansutu u kɔni ye maramafɛnw ci ɲɔgɔn na fɔ ka su bɔ a la o de kɔni hukumu kɔnɔna la an ka jamana marabagaw kɔni y'u sigi k'u miiri ka hakilina ta k'a fɔ ko u bɛ nin ko in u b'a bolo ka ni ka bɔ kalanyɔrɔ la kansutu o de kɔni kɛlen nka ni y'u ka jɛkulu dɔw ye jɛkulu min n'olu bɔra alamisadonw ka an kunnafonidilaw lasigi kansutu ka a fɔ ko fo ka olu ni m'a ɲɛ k'a fɔ ko a ye min kɔni bɛ ci kansutu ko a bɛ kɛ olu su de kan k'olu labɛnnen don kansutu kasoladon kama u labɛnnen don saya kama kansutu a b'a ko fo ka diɲɛ wuli ko ni association in ko a tɛ ci ko k'a sababu kɛ ko association in yɛrɛ kansutu ko a jɔyɔrɔba bɛ an ka indépendance la kansutu ko ani an b'a kalama k'a fɔ ko a ye min kɔni ye jɛrɛjɛkulu ye jɛrɛjɛkulu min ni a bɛ ekɔlidenw ni kana bila kansutu ka ekɔlidenw ka hakiw kɛlɛ kansutu o de kɔni hukumu kɔnɔna la ko ni a ma ɲɛ k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ye bingali u yɛrɛ b'a fɔ tan tɔ dɛ ko bingali wale de don ka bi olu kan kansutu awɔ k'a fɔ ko se bɛ u ye ko o de kɔni hukumu kɔnɔna la ko u kɛlen don ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa u bɛ se ka AM ci cogoya min na kansutu ko nka ko olu kɔni bɛ u sigi a kan k'a daminɛ Bamakɔ la kansutu Mali fantan ani 4 k'u kɔni bɛ wuli da bila u ka biro maa bɛɛ lajɛlen ma k'u k'u sigi a kan k'a fɔ ko sani wagati n'a nataw cɛ ni an ka jamana marabagaw ma segin u kumakan ka kansutu ko olu kɔni kasoladon o tɛ u jɔrɔ kansutu ko u bɛɛ ka sa ko o t'u jɔrɔ ko nka ko don n'a nataw la k'u na wuli k'u ka nisɔngoya yira wa kansutu k'u ka maa minnu fɛnɛ ni an ka finitigilakaw kɛlen don k'u minɛ n'u ma minɛ dɔwɛrɛ la kansutu muru ni marifa ni ɲɛnaminimafɛnw caman taara sɔrɔ u bolo ko olu fɛnɛ bila awɔ ko sans délai ko k'u bila sans délai kansutu ko n'olu ma bila ko an kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko olu kɔni k'u bɛ wuli ni kansutu ni ka u ka dusumakasaya yira wa k'olu ka dusumakasaya yira cogo ko bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn cogoya bɛɛ bɛ a la kansutu Fasiri kɔni ko an ka ɲɔgɔn ɲininka e ko fasoba Mali a ko a bɛ se ka ɲɛ ni cogoya in na de k'a sababu kɛ kansutu sani an ka wuli k'a fɔ ko an bɛ bana yɛrɛ kɛlɛ ayi ni bana y'an sɔgɔ tuma min na an bɛ wuli ka o kɛlɛ n'i y'a ta k'a jateminɛ kansutu ko i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na an bɛɛ lajɛlen an kɔni ye kalan kɛ nka an ma tɛmɛ a fan fɛ k'a bɛ Ala ye n da oser lutter c'est oser vaincre ni kɔni ko oser lutter o tɔ bɛ ne sɔrɔ n ka so hali ordre du jour kansutu ne tɛ o lamɛn ne t'a dɔn k'a fɔ ko grève yɛrɛ kun ye mun ye kansutu i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na an bɛɛ lajɛlen an tɛmɛna ekɔlidenya fɛ kansutu nka ko min ye dabalibanko ye sisan bɛɛ lajɛlen b'a dɔn i kɛra ekɔliden ye
i kɛra somɔgɔ ye o kan surtout i yɛrɛ kɛra maître ye o k'a fɔ ko AM kɔni bɔra a hukumu kɔni kɔnɔna la pewu kan surtout n'i y'a jate minɛ ne yɛrɛ kɔni bolo ni kunnafoni ne m'a fɔ k'a fɔ ko a dicogo man ɲɛ ça cela n'engage que moi ne yɛrɛ kɔni kelen bolo ni maa minnu bɔra k'a fɔ k'u bɛ déclaration kɛ tan tɔ k'a fɔ k'u bɛna mesure dɔw de ta mesure min ni o bɛna kɛ ko ye ko min ni olu yɛrɛ tɛna y'a kɔnɔ n'u bɛna ekɔlidenw de bila a la gansan ten u kan k'u miiri kan surtout cogoya jumɛn nana ni nin ye n'i y'a ye k'a fɔ ko gouvernement yɛrɛ ko k'a fɔ ko AM bɛ datugu est ce que AM datuguli ko a nana k'a fɔ ko AM mɔgɔw bɛ ka wuli de ka revendication dɔ kɛ ekɔlidenw ka hakɛ la wa o tɛ kan surtout walima fɛn jumɛn don n ko u yɛrɛ de ka ɲɛmɔgɔ sigi parce que n'i kɛra AM ɲɛmɔgɔ ye sa kan surtout kabi u ye université parking ne tɛ dɔwɛrɛ dɔn dɛ politique mɔgɔw o y'a dugumako ye mais a ɲɛfɛ ko kɔni depuis u ye parking ninnu yɛrɛ kɔni bila AM kɔni ka bolo quoi ayiwa Lagare i y'o de y'a la sa mɔgɔ dɔgɔmani kabi n'i bɛ to AM de la sa ka diɲɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ ka du san ka du jɔ ka mobiliw san i bɛ pɛ kɔnɔ ka di ɲɔgɔnna musoɲumaninw bɛ to ka boli nɔfɛ u b'u jɛgɛbɛ ne de bɛ k'a f'i ye Lagare olu b'a fɔ k'u bɛ wuli ka tɔgɔmaw o kumaw maa minnu ni tora la u mago t'o la koyi ayi jɔ sa maa minnu joginna o kuma olu somɔgɔw dun u mago foyi t'olu n'u somɔgɔw la mais i b'a dɔn ne tɛ jugu olu la o maa min bɛna fɔ ko i bɛna bɔ ko ka marcher tugu ninnu nɔfɛ tiɲɛ yɛrɛ la ne bɛ jigin olu de la ka sɔrɔ il est grand temps tiɲɛ yɛrɛ la an ka tiɲɛ segin tiɲɛtigiw ma ne kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko olu fanga b'u la fanga bɛ ekɔlidenw na an tɛ o makɔrɔbɔ u ka baara kɛ tiɲɛ kan ne ye nin ko ne ye campusw kɔnɔna lajɛ sisan kan surtout an y'a ye hali ka wagati tɛmɛlen an ka finitigilakaw n'u yɛlɛla colline de guerre la komi yɛrɛ ko colline de savoir a bɔra savoir la colline de guerre a kɛra o de ye sisan kan surtout u ye maramafɛnw caman hali o maramafɛn in minɛli la ekɔliden dɔw bɔra k'a fɔ ko dɔw bɛ campus la k'olu bɛ olu ka muru y'u ka tobilikɛlaw de ye k'u bɛ fɛnw tigɛ bese bɛ taa ye mɔgɔw bolo u y'u dalaminɛ kala kɛ n'u ye k'a fɔ k'u taara c'est à dire délinquance yɛrɛ de bɛ ka jugoroma don an ka kalanyɔrɔ la i ka kuma latigɛ tɛ o kumaw olu ye boucher de ye wa taara u ye mun de bari an kɔni b'a dɔn généralement boucher kɔni olu kɔni bɛ sogo kolo kɔni karinin kan surtout i bɛ se k'a fɔ Mali ekɔli ninnu bɛɛ la i bɛ se k'i bolokɔni yɛrɛ ɲɛsin AM na k'a fɔ k'u ye AM sɛbɛlamaa ye tɔw k'a kɛ to kuma fɔcogo la dɛ o ye médecine AM de i delila k'olu ye nin ko ninnu na i b'olu ye revendication fɛn fɛn la maîtres tɛ ka don an kan an ka kalan tɛ ka kɛ nin cogo in na olu b'u takun dɔn olu takun ye kɛlɛ olu ka fɛn bɛɛ ye ka kɛlɛ de kɛ yaasa kalan bɛ se ka kɛ cogoya min na nka Ala k'an bɛɛ sababa ma yarabi Lagare n'an bɔra an bɛ taa Bajangara awɔ mun bɛ yen Kadi ninnu ka dugu kunnafoni min kɔni bɛ yen a man di kosɛbɛ a man di a man di dɛ n'an sera Bajangara min ye Dukombo o ye o commune na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Teguru o dugu la min ye cɛ 2 ye ayiwa ko Bamaci wale de taara ka ɲɛsin u ma tɛnɛndon mars kalo tile 18 san 2024 Lagare ko min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Jɔnbɔlɔ ani Teguru ni ɲɔgɔn cɛ nɛgɛ kanɲɛ 18 wagati ko nin ye Bamaci wale maa dɔw ye u ye Bamaci wale ta ka ɲɛsin ni cɛ 2 in ma u yɛrɛ tun bɛ moto de la ayiwa u ye mugu jugu de wuli sa maa min kun sigilen bɛ kɔfɛ Ala kɔni y'a kɛ ale nin tora a la nka min ye moto bolibaga ye Ala sera ka ale dɛmɛ ale ye a yɛrɛ ɲini an b'a fɔ ko Ala ka hinɛ banbagatɔ la Ala ka yen saya mani yan k'a ɲini halisa an ka finitigilakaw fɛ u b'u se la nka halisa u k'u hakili to Bajangarakaw la Bajangaraka dama tɛ dɛ yɔrɔ ninnu centre yɛrɛ de bɛ ka gɛlɛya sisan Lagare u sɛgɛnnen don yɛrɛ de sincèrement tiɲɛ don an ka dugu caman bɛ yen u sɛgɛnnen nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la bolofa bɛ ninnu ta kan Mopti-mara yɔrɔ yɛrɛ de bolofa belebele de b'a kan Lagare u ka jateminɛ kɛ u k'u hakili to yen dugudenw na sabula o fana ye maliden dɔ ye kosɛbɛ kɛ ayiwa Lagare o de bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni la ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ an ka dibila baarakɛlaw olu kɔni jɔyɔrɔ ka bɔ a la kosɛbɛ Petini Fisson ka fara ayi dɛ ko garan do san ka fara Kadi kan garan de don dɛ kan surtout ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an kɔni bɛɛ ye jɛ ka duwawu kɛ wallahi Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ sunkalo tɛmɛko ɲuman Ala k'o d'an ma ka musaka ko nɔgɔya ka énergie mɔgɔw fo k'u minɛ ka d'an ma ka tila ka welewele da kan k'u ye u ka hinɛ an na tiɲɛ yɛrɛ la ni sunkalo in bada ka sɔrɔ courant ma na an bon appétit Lagare glace ko in yɛrɛ u ka énergie feere ka don lampa na ka d'an ma hali n'a ma don lampa u k'a kɛ panneau ye sa
ayu ka ke lampai enu ya ke pone mo ko jogo do ko labanga na deso fene ko do ay ante desa nul desa ran era te desa pana ko akato woni mama ngon wa energy ay wa dama do wa energy ka eri ay lagare ala ga sababu ni manga er ko ina ne ko ntadu wa eri muide monturu tikene ne ya kanga nga eri tan fladi ka dibila wage ka durwa woro ke woro afu anga nga tan shigi war saru wo ko ni atwa ko fo lero to ko nga gelem roma ne ko ni woro ne kuran be clean nan drone ke wu atete mo go ibe ta soro oluga atoko bora ngono monturu o bora shini ko ma onta bora malle ya kelunte shini ba chokoro bani uluga monturu awo ala ka ambe so baba shukran